o ni ɲininkali fula de kɛ ɲininkali fɔlɔ bolo mina a bɛ bolo fula k'u mina k'i to sali la a bɛ mina bara jukɔrɔ ou bien a bɛ sanfɛ de kuma sahalen bolo fula bɛ mina k'u bila disi de kan hadisa min nana k'u mina bara kɔrɔ hadisa sahalen tɛ hadisa min sahala bolo fula bɛ mina k'u bila disi de la ɲininkali fɔlɔ ye nin ye ɲininkali filanan ko yala ni wulila kunbele mina la ka sagi k'i ka bolo mina u b'o k'u jigi juman sahalen don kuma fula nana la dɔnni kibaw bolo kuma fɔlɔtigiw olu ko ni wulila kunbele bila la k'i bolo fula jigi de ko mun na ko parce que hadisa jelen mana ciden bolo n'a ko n'a wulila kunbele mina la a ye sagi k'a ko bolo mina ko ani fana ko ciden ko ni wulila k'i jɔ ko sufɛ bɛɛ ka sagi a nɔ la minnu ko k'i bolo jigi kunbele bilali kɔfɛ olu ka delilaw filɛ kuma filanatigiw olu ko kunbele bilalen kɔfɛ sagi k'i ka bolo mina de ko o de ye sunna ye dɔw b'a fɔ ko o daminɛna bunbaji de y'o fɔ bunbaji tɛ dɛ ibn hajar al-haythami a b'o de kan ibn hajar al-haythami a b'o de kan ibn hajam muhalla a b'o de kan abu hanifa ka majabi abu yusufu a b'o de kan ninnu ni bunbaji furancɛ jambu ni ɲɔgɔn cɛ sarafu de tɛmɛna mɔgɔw tun b'a kan ka kɔrɔ bunbaji y'a sɔrɔ ye bunbaji bɛ se ka fɛn dɔ diinɛ kɔnɔ a y'a sɔrɔ ye dɛ bon kuma filamɛtigiw olu ko kunbele bilalen kɔfɛ sagi k'i ka bolo minɛ u ka delila ye mun ye ko Bukhari hadisa min yana Sahla bin Sa'd ka hadisa kana ya'muru an-nas an yada yaminahu ala sala kana ya'muru rajul an yada yaminahu ala shimalihi fi sala ko ciren tumbe mu nya mariya ika kinin bolo da numan bolo kan ni be sallila u ko bada wurku be salli de rube te sallila ciren ko salli de qabla uruku ani bada uruku amu bo nyona akoy ki bolo mina de kito sallila kumbele bilale fana ko fe be salli de la bon ko wayli ibn hujri ka hadisan an-nasai kono ko kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqbidu isimalahu bi yaminihi ja kana qaima fi salah ko ciden tun kera abe kini numan bolo ke kan numan bolo mina na jolen be sallila ko bada urukoyi kumbele bilali ko fe ko jolen de be sallila ko bu mina de awa ko nunu nyin fo ko hadisa mana ko ka sagi ke ka bolo mina ko hadisa mana awun de ba fo uluye munun ko bolo fulaka mina kumbele bilali ko fe awun de ba fo uluye na ya soro kumbele bilali ko fe bolo tumbe jigide o de hadisa tumbe na lesiri ko la ciden ku kamina de ciden ku kamina de na ya soro kumbele bilali ko fe utemina o de tumbe fo parce que sebo ko uluye ciden jate mina fembela ni ciden wulila kumbele mina ko abejo kadwa uke joli ja fu ulu yere ba jate mina ko ciden nyina na sujudu ko abe o joli janke o ko ciden tumbo joli jammin ke sebo nye koro na ya soro ciden tumbe bolo fula jigi la nugula ileina o tumbe takano fanye me seba kelema dele kafo ko abe wuli ka jo ka je wa do janke ba bolo jiga ma fo ammo yen o kaddalila wore o kunna ya suru ciden ko ni ibe sallila ibolo fulamina akoy jole salla ibolo fulamina ni hadisa be mun bolo tani ikata e wasani kumbele e wasani kata kumbele bila ani kumbele bila linye ni hadisa be mu min bolo ko ciden ye joli fulay mbo nyogon koro kafo kumbele bila linye bolo be mina me kumbele bila li kofe bolo be bila de na ya suru hadisa be ce min bolo ko ciden ye joli fulay mbo nyogon koro o iranna kay na ya suru hadisa be ni ciden ko kumbele bilali kumbele nye minani ani kumbele kofe na ya suru hadisa be mo min bolo ciden ye joli fulay mbo nyogon koro o hadisa na tankai hadisa te o ka delile dawye munye fana o ko cide depuis kabaru folo fo kati bo sallila bolo be ke chogo ciden ya be fo ako kabaru yiki bolo fula bila kama hakela ube tiro hake kabaru kofe yiki bolo bila idisila ni kalamba na yiki bolo fula kurota kama hake
kata urukula ko ni tara urukula ika bolo fula mina ka kumbele bolo fula ke ka kumbele mina ni tara sujudu la ika sujudu ke bolo fula ni nyogonje ni bora sujudu la bolo fula bila ika woroka ni be tahiyala akwai ka ewa kinin bolo ka abe kuruka ewa ni sababa bolon koni ye iko sama ka benya fo uko na ya soro bada urukoyi do yoro were tumbe bolo fula la ni disite la bayana lena kiren tumbo banganye ayi bolo chogo be fo de pumisale damina fo kata bila na ya soro do yoro be bolo fula la kumbele bilali kofe ni disite atumbo bangewo ni ofora o mafo donc mbe min fo comme Cheikh Abdallah Bomba tumami ayeli irisala dilaninka ka ba ako kuma sahalin ninye bada wuruku yo qabla wuruku yo bolo fula be mina salila de ore kiren ka sunna tumami ye Muhammad ibn Salih Usaimini fana nyininka ko dode ya nyininka ko ale ya kala kitabu do kono abe kiren ka salli cigo fo ko kika bolo mina kumbel bilay ko bidiya do ako sana de kan yin kalin jabi folo ako bidiya ye kuma girman bade ni bo fo mo ye aka sura ye kodo de ke delate ko mina ne ka fo e kay istihadu do yoso so dora yen nin ke ka ke bidiya ye ako mo ko yere folo so made ako ka soro mun be bolo mina kumbele bilali ko fe ako na sunni hadisa sahalem be wudude tala ako de ka giri o de sabati lendo aw munun ko ewa sufe be ka saga nolawo nan taro hadisa no fe o hadisa yire korodo ye ika kokolo de kajo na ko ewa ika jo sufe ka saga chogola mana ni kumbele mina kokolo kurulente wa uri ke jode fo ika kokolo inka jo parce que do fle ni wuli la kumbele mina na kokolo te jo be sagi kata sujudula hatta yauda kull qafari ha ila mawdihi oko oye kokolo de ana nahri sawrila la salata liman lam yaqumu sunubahu ko sallite mo ni i kokolo masabati sallila sinu nan tara hadisa jahiru yere law ni kokolo be ka saga no law sani ikata kumbele minala bolo fula tumbe mi ni wuli law ka saga no lake ni tara hadisa yere jahiru no fe ni wuli la bolo fula tumbe chogomi usagu disi kagay o hadisa be irebe ke delele yu kaw tuma mi Cheikh do be Albani ka kalande do be kitabu do dilan nunka ni Albani hakilina Cheikh Albani hakilina mi fo nani don ko tota bora nyogon koro abe delele wu ni Albani ta de ka giri abafo Cheikh de ta ka giriya ni Albani ta mangiri abofo tuma mi o kuma nan yoror ka ko ciyala ako munun ko kumbele bilali ko fe bolo fula kamina ulude ni delele ka so ulini delele ka so nani fana nebe min fo kalande un fana ye Albani yere min kele jiya kono katema be ka taasubu de do ka funni ndoni ke baga de be ni na nya kanu mbale de ka kuma umila nte de la were ulaje nte don ke bangure ka kuma ulaje o ye taasubu de Albani yen min fo ka kitabu kono sifatu salati nabi me anyogona doni ke baga were wiye aradu kaka uko Albani dan temena tumami kiti bolo mina kumbele bilali ko fe nayo o ke bidiya wa gadi asrafa Albani yijala haja bidiyatun dalala bunugo dobe don ke ba farala nyugo ka kasaraw tawlaje no shera bolo fula mina lilla kumbele bilali ko fe ba fote ko Cheikh Albani dan temena tumami ayenne kumbele bilali ko fe ki bolo fula mina na ko bidiya do fili bantare do ko dan temena ni yorola don ke ba yenyo so ka mustahabu yala mustahabu do ube mustahabu te don ke baw ye nyon so sala me ka fo bidia do fili de do ko ye dante mede bidia te filite Ahmad ibn Hanbali de la kanyini kanina kumbele bilali ko fin ka bolo mina de ba ube ka jiga Ahmad ko bi swala na kadiya amina na kadiya jigi don ke baw ko na ya suru bolo mina ni kumbele bilali ko fe bidia do Ahmad be mo bilala atem mo bilala donc mo kan nonu kolosi bo kayira ka fofana mbe min faraka ni masaila sisi hadiyai mo kana kele nin kufe ni mo kana nunun kana ke sababu ka silama fula bula nyogona na be nyogon juguya ka nyogon koniya ka nyogon ka filibantie ka nyogon ka bidia mo ni masaila sugu man kan ko o ke silama uchela ni eye dele law famu chogomi ake ni nyaka de law famu chogomi ako ke akana kele ka akana nyogon juguya akana nyogon ke filibantie ambo defo ni ka farauka koni ni ngiriya lendo ni sahalendo
بعد أروكوي كمبل بلالي كوفي كي بولو فلا من البسيل أو رسولناي ودي كجرو دي أراجعون يشجرا شيخ عبد المحسن أبادي كرو harisa domba min be madina sisa asibi sambi segini ko uya nyinenka ko bolo bilali kumbele bilali kofe ako kuma fula bala kuma fulu tibu ko ka jigi kuma fulan tibu ko kamina ko rajihu min ka giri kumbele bilali kofe bolo fula mina ode ya rajihu ye muftu yode fo ode be lajina daiman be kana bumbaji ka me sariya bilalente de aya soro yede alaka hatin mandama سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك